لهم هربا أبدال أبراهات أو أسكرهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أخشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Ambaden TV Shirif la jabaro malikona ni maliko wala yumanda fulu be ka tasaw kelen bela jelema fawra sigidaw an kelen ka fara la fa matanu ka barka la mesole kiro la belebele kanu de Muhammadul Mustafa ana sudinga san mana ka sahaba nyuma o ka fa wala ni aka fobi me sabal bugu kalambulo bambe sabal bugu ko fe no groupe Aisha ala kira kishin ne mabayi afurum so sanu ma kelen ko groupe to ko daawudila kada ka amba Aisha alere wasara kalambulo yi ni kalambulo bayi we walanda diu sigi senka nga baro kun fola damne na ni walanda dilaw ga walanda diwi mun soro lula ngaje an wala je ñogon fe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la allazi halaka fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhrajan mar'a faj'alahu kusaan ahwa sanukuruka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu jahra wa ma yakfa wa nuyassiruka lil yusra fazakkir in nafati zikra sayazakkaru man yashqa wa yatajannabu al ashqa الذي يسرنا للكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. Neto zaliatu bonkana kabo groupe Aisha la me kalande ubele jelenfo me invite mo ubele jelenfo minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. أمي على فوق على تنو على بركة. Kanema nikishi chama ini afe akoke anku tikibainga Muhammad bin Abdullah ala kana faniche bai barkai. Rasulu bonya na barka kama amba nyini ala fe ala ka jannatul firdausi no yaneni au bela jale. Alhamdulillah rabbil alamin anni so jale no biula daina grupu Aisha togola saosa ni sungalo mangono jora sani anga do sungalo bayingono ame anga karamogo wele ka ambali mo wele ka anfa wele ka sinju wele ka sigi nyogon wele kana doni fonyena Rasul sallallahu alaihi wasallam aka kuma gauna ka chesiri fana nyini ala fe kata dine ma grupu Aisha mbado grupu kurate grupu Aisha sigiri amina do asamu wande kono sabal bugu kono ya anga malmatuba do e haja Maryam Kulubaliye nga foli baye nga barkada baye nkara mogodo mbado nje nyogondo barake nyogondo mbafo kara mogo konna jado kara mogo fansire do
alhamdulillahi rabbil alamina ale de ne ka nona bila groupe Aisha kono an ko sɛbɛnnen b'a la o kɔfɛ n karamɔgɔbaw m'u fo kosɛbɛ Ada Kojo ale bɛ lajarabi la ni waati in na an bɛ dugawu ɲini kalandenw fɛ u ka dugawu k'an ka nin malimatuba in ye ala ka kɛnɛya di a ma o kɔfɛ n bɛ n karamɔgɔ fo Usazi Abubakar Koyita Hafizu Kuranɛ an b'a fo dantɛ karamɔgɔ min na karamɔgɔ denmisɛnnin fitinin kɔnɔnajɛ ko denmisɛnnin tɛgɛ kogo ɲuman k'a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni ni ye anw kalandenninw talen k'anw kɛ malimatuw ye anw kɔ sɛmɛnen don ni cɛba ninnu de la Surakata Kulubali n ka foli b'a ye an ka alimamu bɛ kɛnɛ kan an ka imamu bɛ kɛnɛ kan Usazi Abubakar Sidibe Nur Ansori karamɔgɔ don n ka foli b'a ye a n'a ka kalandenw Musala kalandenw bɛ an ka foli b'u ye groupe Aisha fɛn fɛn bɛ Sabalibugu jeune tɛrɛ kɔda kɔkɔ fɛ n ka foli b'a kelen kelen bɛɛ ye an balima minnu fana sera kɛnɛ kan yan Sherifula bi an ka foli b'a ye ORTM bi an ka foli b'a ye ka fara an balimakɛ n'an jɛɲɔgɔn kan olu fana ka teleso bi yan ka sabu k'an ka kalanden don an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen sa o sa groupe Aisha ka cɛsiri a musokɔrɔbaw dan tɛ musokɔrɔba ninnu na dɛ ka fara musomisɛnninw ni denmisɛnninw kan olu de bɛ dɔrɔmɛ bɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ in ɲɛnɛmaya an ka foli b'u ye kosɛbɛ kɛnɛ in den fa n'o ye an denkɛ a n'an balimakɛ Musa Daɲogo ni denmisɛnnin an b'a fo ka dugawu ɲini kalandenw fɛ k'a ɲini an masaw fɛ u ka dugawu kɛ an den ye sija ni kɛnɛ ala ka kalifa ma a n'a dɔgɔninw a n'a furumusow a n'a balimaw n'a sinjiw Sirifulaw caman bi yan n'o ye Jeli Sira Jabate yɛrɛ balimaw ye an ka foli b'u bɛɛ ye kɛnɛ nabaga kelen kelen bɛɛ ne yɛrɛ balimaw bi yan n sinjiw bi yan n denw bi yan n buramusow bi yan maa o maa y'i sen da i kunna ka na kɛnɛ in kan n ka foli b'a bɛɛ ye k'u bɛ bisimila u tare sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a kalifa n'u bɛɛ la n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw bi yan n'o ye Dairul Kayiri malimatubaw a n'a Usaziw n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka fara n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kan ala k'an bolo mɛn baara in na ala ka sija ni kɛnɛya kalifa ma sunkalo ala k'a don an garisɛgɛ la an ka jamana ala k'a basigi ala ka hakilisigi don a kɔnɔ ala ka basigi don a kɔnɔ ala k'an sɔn dɔɔni barikama na o kɔfɛ an furukɛ bi yan n'o ye Sidi Mohamɛdi Tarawele an ka foli b'a ye ale min sɔnna ka jɛ malimatu ma k'a bila ni boli in na an t'i ɲinɛ an kɔ fiyewu an ka foli b'a ye ala ka sija ni kɛnɛya kalifa an bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Summa salatu wa salam rasulillah. Ne bɛna bɔ ka suratu Alaki de kalaw Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq Iqra wa rabbukal akram allazi allama bil kalam allama al insana ma lam ya'lam kalla innal insana la yatqa anna ra'ahu istakna inna ila rabbika ruj'a ara'aita allazi yanha abdan iza salla ara'aita in kana lal huda aw amara bit taqwa ara'aita in kazzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kazibatin qati'a falyad'u nadiya sanadi'u zabaniyat kalla la tutu wasjud waqtarib ni kun ya balimamuso ana denmuso n'o ye Aminatu Umaru Bagayogo ka bɔ groupe Aisha kalanyɔrɔ la ne bɛ kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo n b'an ka karamɔgɔbaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n b'an ka malimatu fo ne ye Aja Mariam Kulubali ye k'an ka darusu yɛrɛ dibaga fo ne ye Seyida Hawawu Tarawele ye ka foli si nabaga bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Alahu subahana wa taala fɛ fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ame tanga ɲini ala fɛ ka bɔ setani dangalen ni tɔɔrɔ ma setani min kɛra farala b'o fɛn ye. Bismillahirrahmanirrahim. An b'an sinsin ni ala tɔgɔ barikama ye masa min y'a fɔlɔ n'ale de b'a laban
أرأيت الذي يكذب بالدين Mamadu ema mɔgɔ ye wa minnu bɛ lahara nkalontigiya فذلك الذي يدعو اليتيم olu b'o cogo la u bɛ yatimɛdenw gɛn ka b'u kɔrɔ ولا يعود على طعام u المسكين ti lasuli kɛ ka taa misikina ka dumunili mɔ فويل للمصلين bɔnɛ bɔ olu ye الذين هم عن صلاتهم ساهون selila minnu ɲinalen don u ka seli kɔ الذين هم يراءون n'u bɛ yɛrɛ yira don u ka seli la ويمنعون الماعون n'i taar'u bolofɛnw singa u tɛ sɔn k'a d'i ma صدق الله العظيم Ala ye tiɲɛ fɔ ni mun y'aw balimamuso Fana Mariko ye ka bɔ groupe Aisha la an bɛ foli se silamɛmuso bɛɛ lajɛlen ma Moi, je suis allé dans le ko ne na de. Ko so ko ba ka kala ngai je tere. awɔ De bi la ni ka mi ne ka ta ka mi ni da tu ko. awɔ De ka na ka kala yo. awɔ De bi ne ni nga. awɔ Aka mal ma do do ni. an ka malimatu tɔgɔ ye ko Awa Tarawele Ayiwa, de ko abe e ka ne do aka kala na. n'i taara a b'i kalan Abe ndala. awɔ De si de ne do do be. a ma f'i ɲɛna ko ka dɔɔni ɲini depuis i bɛ bamunanfini na fo ka taa se kasange ma k'i ka dɔɔni ɲini a Ayiwa, na ke na bi janya no te ko no ga ne do da. ayi n'i kɔni taara a b'i kalan n'a ye walanda f'i ɲɛ tellement i ma sala a t'i bɔ a la abada Ayiwa. hali n'i ye san kelen ka walanda la n'a ma don dɔrɔn a t'i bɔ a la Ayiwa, o de janya de. o tuma na Ne ko ni ta su na be. De ka su do ba le. ayiwa alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ nabaga an tɔgɔ ye ko Fana Mariko ka bɔ Sabalibugu groupe Aisha la an bɛ nabaga kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne balimamuso cɛ ka hakɛ tan de ye muso kan. ne balimamuso Bintu a kɛ tan o man ca Awɔ, hakɛ tan an ka karamɔgɔw y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na. Hakɛ tan. i bɛ se ka hakɛ tan ninnu fɔ an ye O bɛna fɔ aw ɲɛna. Cɛ ka hakɛ tan fɔlɔ-fɔlɔ i ka cɛ sunɔgɔ wagati don a n'a ka dumuni kɛ wagati. A filanan i k'i janto cɛ bolofɛn bɛɛ lajɛlen na. A sabanan i ka cɛ balimaw ladon i n'a fɔ i b'i yɛrɛ balimaw ladon cogoya min na. A naaninan i kana taa yɔrɔ la ni cɛ ma jɛn n'a ye. A duurunan i kana doni da i cɛ doni min n'a se t'a ye. A wɔɔrɔnan ko ni cɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ i k'a bilasira ka duwawu k'a ye. A wolonfilanan n'a nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ i k'a kunbɛn ka nisɔndiya a kɔrɔ. A seeginan i kana don a seeginan ni cɛ dɛsɛra i k'a dɛmɛ i kana kunnada. A kɔnɔntɔnnan n'a ye sunna ni farida ɲini fɛ i kana jɛ a la. A tannan i k'i cɛ labato cogo bɛɛ lajɛlen na fɔ n'a kɛra Ala kuta ye. Ne balimamuso ni de ye cɛ ka hakɛ ta i furumuso kan. ne balimamuso Bintu mashallah ni nin ye cɛ ka hakɛ ta ye muso kan an bɛna a ɲini k'a dɔn ne balimamuso Bintu i ye hakɛ dɔ fɔ i ko ni cɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ la k'i k'i nisɔndiya k'a kunbɛn n'a bɛ segin i k'a kunbɛn k'a ka minɛnw minɛ an farafinmusow dun yan farafinkɛw dun n'i tagar'u kunbɛn bugɔli tɛ bɔ a la kɔni. Ayi bugɔli tɛ bɔ a la. An musow yɛrɛ bɛ diinɛ ɲini cogoya min na k'a dɔn an furukɛw yɛrɛ b'a ɲini ten k'a dɔn. Mashallah ne balimamuso Bintu y'i ka ni walanda ɲuman in kalan min? Ne y'a kalan groupe Aisha la. Groupe Aisha bɛ fan jumɛn? An ka kalanyɔrɔ filɛ Jeune Tere da la Jɛ Sira Jabate ka so. Mashallah alhamdulilayi ala kuli hali n'Ala sɔnna ma ne ni n terimusow n bɛ n ka gɛrɛnadenw wele sini bɛɛ an bɛ taa an tɔgɔ sɛbɛn groupe Aisha la. Ne tɔgɔ Mayimuna Sawadogo ka bɔ groupe Aisha la. Ne b'an ka kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo k'an ka malimatuba in fo n'o ye Awa Tarawele ani Mariam Kulibali. Fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ o ka n'aw tatɔ sɔrɔ. Ne b'an ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne balimamuso ne bɛ fɛ k'e ɲininka ko farida bɛ seli la seli farida yɛrɛ ye jumɛn de ye? Alhamdulillah. Farida bɛ seli la. Seli farida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seli farida ye 15 ye. A fɔlɔ fɔlɔ i bɛ ŋaniya siri.
a filanan i bɛ labɛn salam i bɛ lahara kibaru fili kama a sabanan i bɛ laharama kibaru fili a naaninan i bɛ fatiha kalan a duurunan i bɛ taa kunbɛnniminɛn na a wɔɔrɔnan i bɛ bɔ kunbɛnniminɛn na a wolonwulanan i bɛ taa tenturu la a seeginan i bɛ bɔ tenturu la a kɔnɔntɔnnan i b'i sigi k'i tilen a tannan k'i ma fantiya a tɛnna kelen la i labɛn salam bila kama a tan filanan i bɛ salam bila a tan sabanan i bɛ fada dala ɲɔgɔn na a tan naaninan mɔgɔ bɛ se alimami kɔfɛ i b'a ŋaniya sigi a tan duurunan alimami ka baara kɛ i k'a ladege o de ye seli farida ye. Alhamdulillah ne balimamuso ni ne ye seli farida ye ne yɛrɛ kun tɛ nin dɔn koyi seli farida ne balimamuso ne bɛ fɛ k'e ɲininka o i tɛ dugawu dɔ jan wa n bɛ se ka ni kamanagan y'i sɔrɔ i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ cogoya min na. Alhamdulillah rabbil alamin min a dugawu kɛ Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajazi wal kasali wal bukuli wal juhuli wal dalali daini wa galbati rijali. Balamuso di duwa i kɔnɔ mana kan cogo o cogo n'i ye nin duwawu kɛ i bɛ bɔ a kɔnɔ i ja ni nin duwawu ye. Alhamdulillah ne balimamuso hali bi ne bɛ fɛ k'e ɲininka ne ko aw ka kalanyɔrɔ yɛrɛ bɛ fan jumɛn ne fɛ. An ka kɔlɔnbɔla gurupu Ayisa kɔda la. N'Ala sɔnna ne bɛna t'e nɔfɛ ka taa n tɔgɔ sɛbɛn gurupu Ayisa la i ma dɔn kalannen don. An kalalen don dɛ an ka malimatu timinan ka di a jijalen don. Ne tɔgɔ ye Ayisatu Kanɛ ka bɔ gurupu Ayisa la ne bɛ kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo n b'an ka malimatu bɛɛ lajɛlen fo malimatu Mariam Kulubali ani Awa Tarawele. Ne tɔgɔ ye Ina Kasoge ka bɔ gurupu Ayisa la Sabalibugu kɔda la n bɛ nabagaw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnen an ka Hawa Tarawele an ka malimatu timinanja k'a ni cɛsiri k'a ni timinanja ani Mariam Kulubali n ka foli b'u bɛɛ ye. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da'i mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ne bɛna bɔ ka hadisa de kalan hadisa 9. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alakira ko nɛɛma ni kisi b'a ye maamun muslimi i k'a dɔn silamɛ o silamɛ yagiri warisan n'a ye dannifɛn dan aw ya zara an walima n'a ye turufɛn turu fa y'a kulu min utariyan kɔnɔw bɛ dɔ dun o la aw isanu adamadenw bɛ dɔ dun o la aw bahimatu baganw bɛ dɔ dun o la inna kɛna law bi sarakati a bɛ k'a tigi ye sarakati ye. Hadisun sharifun ni ye hadisa kɔrɔtalen ye ne tɔgɔ Abi Bagayogo ka bɔ gurupu Ayisa la ne tun bɛ ka hadisa 9 de kalan ne bɛ kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka malimatu n'o ye Mami Kulubali ye ani malimatu Awa Tarawele ale de bɛ ka walana da anw ma a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen da anw ma an b'a fo k'a barika da. Sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an sara ni hɛrɛ ye an bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ fɛn fɛn y'a sinsin an ka kɛnɛ in kan fɛn min b'anw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ ani kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen. Alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw olu donna kɛnɛ kɔnɔ n'u ka ɲɔgɔlɔn bɔ ɲɔgɔlɔn minnu n'olu bolila feere yɛrɛ sarituw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sumanifɛnw mun sɔrɔla o la an ka jango lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Walaikum salam. Kami dari Pulau Juli. Mana dari Pulau Kemengeme? Pulau Durudia. Binu. Ahawar. Awo. Neba, ni kami dari Pulau Durudia. Ni kado ni. Ini kado apa? Ita wanita. Ini kado balas dia. Kau bita baik. Kau nak film yang orang apiu. Kalau nak kau minat ni, kita ambil. Abi kau bima nak kau mana? Boleh bika ani. Dipasi bene kidi. Oh no, daga pere ni la. Demsanu eno toko. Ne ka meshere. Demsanu ka meshere ha. O ne ka demsanu ke. Ah no, kana to ni pese ta to fenye de. Awote. Londo do. Ni de ka sere ni toy. Ama ya dia ka sanga na ya dia ka toy. Apa dia de kure. Wallahi ka fe ne ka ba. Ni wa bi ko. Ni wa bi ko ka ba. Na ta sa
denmuso n ka kuma lamɛn dɛ ni dusu bɔlen don e b'i da yɔrɔ de lajɛ pɛsɛlifɛn ma nɔgɔn dɛ pɛsɛlifɛn sumanifɛn n'i m'a kɛ k'a ɲa i y'a ma jɔ de i ka ɲuman bɛɛ bɛ k'a la. e ka sokɔrɔba e m'o tɛ yan. ne k'o tɛ ne bɛ i ka kuranɛ datugu k'a don an da la koyi sanni de ye sanni ye n'i m'a kɛ k'a ɲa an tɛ kuranɛ kalan bɔ yɔrɔ la koyi an bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ la. an bɛ sugu de kɔnɔ yan koyi an bɛ taa sɔgɔ dɛ an bɛ taa kuranɛ i ka fɔ aw ye o kuranɛ tɛ tigɛ min kuranɛ tɛ kuranɛ kalanyɔrɔ la aw bɛ to fili la dɛ n'aw sara k'aw to fili la ta a man ɲi dɛ denmuso ni musokɔrɔba min. kana bila kɛnɛ kɔnɔ sa i ye ne bɛna nin wari tɛ min yan. awɔ ne t'o dɔn kɛ e k'a lase. n'i ko ten tɔ sa mais e yɛrɛ bɛ ka kuma dɔ fɔ ko kalanyɔrɔ e bɛ kalanyɔrɔ de da. ne bɛ kalanyɔrɔ la dɛ ne bɛ kalanyɔrɔ la a bɛ ɲini ka san 7 san 8 bɔ bi. barika b'i ka nin kuma in na dɛ parce que e bɛ ka nin fɔ cogo min na nin ta ne ye n ka tɔmɔta tɔmɔ nin na lala ne bɛ kisi. a banna dɛ o ko kulo filandi o de bɛ ladikan mɛn nin ka kulo 5 dafa i k'a d'a ma. an ka ko labɛnbagaw u donna ka dakurunya 2 minnu fɔ an ka jɛ an k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. yarabi ala ka hɛrɛ caman k'u ye an bɛ sigi min na yarabi ala ka barika don sigi in na n'an y'o fɔ dun Maramu Kulubali est-ce que an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale de kɛra sababu ye ka anw ka malimatuba in bila nin sira in kan ka sira jɛlen yira a la o malimatuba in Awa Tarawele o fana ka tila ka arijinɛ tile ta k'o di anw ma anw tɔ tora dɔrɔn ka den in yɛlɛ dɔrɔn ka don arijinɛ kɔnɔ Tarawele ka bɔ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'an y'a fɔ dun a furuka ɲuman bɛ jama in na yan n'i y'a ye Tɛnɛ Tarawele bɛ sɔn ka na kalandenw kalan a cɛ de sɔnna an b'a furuka ɲuman in fɔ sija ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a d'a ma labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a d'a ma n'i y'o fɔ dun Daɲɔgɔnna bɛ kɛnɛ in kan yan ne furukɛ bɛ kɛnɛ in kan yan Dirisa Daɲogo a bɛ kɛnɛ in kan yan Daɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen bɛ yan a n'a balimamuso bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan yan ka bɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na Ala ye min dɔn ko wasa kɛra jama fɛn fɛn nana kɛnɛ in kan yan mɔgɔ mɔgɔ y'a kɔnɔ bɔ a sen kɔrɔ ka se anw ka kɛnɛ sanumanba in kan yan kalandenw tɔgɔ la kalanden bɛɛ lajɛlen ko ten k'an bɛ bɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na an tɔ minnu bɛ sugu kɔnɔ minnu bɛ so kɔnɔnaw la minnu bɛ gɛrɛnsigiw la u ɲɛ bɛ anw na dɛ an bɛ Ala deli yarabi Ala ka bɔda di u bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ kana kɛnɛ in kan ka na dɔɔni ɲini k'a dɔn laɲini minnu tun b'a kɔnɔ kunun ani bi ani sini masa de y'o dɔnbaa ye mais an ye fɛn kelen kɔni kɔlɔsi o de ye karamɔgɔ minnu bɛ a kɔnɔ n'u bɛ ka maaw kalan vraiment waleɲuman dɔnnaw don wallahi fitiriwalew tɛ parce que kuma bɛɛ n'a fɔ don do n'i y'a ye bi ne bɛ jɔ nin kɛnɛ in kan ka kuma vraiment o b'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ kalanyɔrɔ in na n'u bɛ ka maaw kalan vraiment u ma ɲinɛ an bɛ Ala deli yarabi Ala ka n'u ɲinɛ o ni adamaden Sekukaw ko ten u ka dalen na ko ni maa ɲinɛna i jujɔn kɔ k'i laban bɛ i kamana gan dɔwɛrɛ tɛ o kuma mɔnen don k'a di sinon i laban bɛ tiɲɛ de. n'o ye Alakira sɔlɔlahu alehi wasalam a muso mandi a furumuso min kun ka d'a ye ka tɛmɛ furumuso bɛɛ kan an ye bubu Ayisa tɔgɔ da o de ka kɛ jamiya ye an balimamuso jamiyatu akawatu umul mu'minin Ayisa jamiya de don jamiya min n'a sigilen don musow ladɔnniyali kama n'a sigilen don sigida ɲɛtaa kama a sigilen don du sabatili kama mun kosɔn musow ka se k'u ka diinɛ dɔn cogo min ka se k'a faamuya cogoya min na Groupe Aïcha yɛrɛ laɲini y'o de i bɛ caman kalama Groupe Aïcha ka baaraw la association de don association min n'a créera depuis 2003 kalanbulon créera depuis 2003 a y'a fɔ cogo min na denw wolola kɔfɛ ka furu ka t'u cɛla la furu denw alhamdulilayi Groupe Aïcha ka baara kɛrɛnkɛrɛnyala ni muso kalan de ye baw ka d'a kan Alakira b'a fɔ an ye sɔlɔlahu alehi wasalam ko n'i bɛ diɲɛ fɛ i ka kalan n'i bɛ lahara fɛnɛ fɛ i ka kalan filanan yɛrɛ fɛnɛ b'a fɔ an ye hali yastawi lezina ya'lamuna wal lezina la ya'lamun yali mɔgɔw bɛ damakɛɲɛ wa mɔgɔ min b'a dɔn ani mɔgɔ min t'a dɔn o kama Groupe Aïcha y'a ka baara fɔlɔfɔlɔ kɛ kalan de ye kɛrɛnkɛrɛnyala diinɛ kalan
baw ka da ka ɲɛnamaya tɛ yen ni diinɛ kalan tɛ o la n'ala ye hɛrɛ laɲini ni mɔgɔ min ye dɔrɔn a b'i lafaamuya i ka diinɛ na o de la an ka alakiraba in sɔlɔlahu alaihi wasallam ala ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min fɔ a ye a y'a fɔ a ye de ko ikira a ko muhamad kalan kɛ tumana min a bɛ garuli hira i la o b'a yira ko ɲɛnamaya foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ ni kalan tɛ o la groupe Aisha ka baara belebeleba ye kalan ye mais o kɔnɔna na u ye baara caman boloda o dɔ ye san o san séminaire baw groupe Aisha tun b'o boloda depuis muso bɛ mɔgɔ 200 la fo ka taa séminaire mɔgɔ se fo 1000 ani kɔ alhamdulilayi groupe Aisha o baara b'o boloda ka tila ka mɔgɔw lakalan fɛnɛ safinɛ dilanw na ka tila ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw sama ka se n'aw y'an denmusow ye u ka se ka kalaliw ɲɛ sɔrɔ cogo min groupe Aisha ye nɔ ba bila nin bɛɛ lajɛlen na an ka sigida kɔnɔ nin kɛnɛ ye laadala kɛnɛ ye groupe Aisha bolo n'o ye kalan datugu kɛnɛ ka d'a kan sunkalo mana se musow ka baara ka ca kosɛbɛ ka d'a kan olu de bɛ suntigaw labɛn olu de bɛ suguriw labɛn bon kalan dun ye wulafɛla de ye ni seli fana selila de kalan bɛ kɛ bon o wagati kelen o de bɛ bɛn kalan wagati fɛnɛ ma tobiliw wagati fɛnɛ ma i b'a ye a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye baara kɔnɔna na o de la an bɛ kalan datugu k'a ɲɔngiri sɔni sunkalo ka tɛmɛ an b'o kɛnɛ de ka yan pour que sunkalo fɛnɛ baraji an ka se k'o dafalen sɔrɔ cogoya la ka an balimaw fo k'an ka karamɔgɔw fo k'an jɛɲɔgɔnw fo k'an kanubagaw fo olu minnu y'u ka baara bila ka na an ka nin wele ka sanuma in jaabi an b'a fɔ k'u ni ce u yɛrɛ ye ka tila ka wele bila musotɔw fɛnɛ ma san o san an bɛ ala tanu tuma o tuma ni groupe Aisha ka kalanbila kɛra i b'a ye kalanden kuraw bɛ bɔ fan caman ka na o la o foli bɛ segin aw ma aw minnu kɛra sababu ye ka an ka kibaruyaw yɛrɛ kɛ bawo n'i y'a mɛn ɲɔgɔn dɔnnibata la kɛ ɲubaga ɲuman de b'i la o kama o kɛra sababu ye muso caman nana fara kalandenw kan o la an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka kalanyɔrɔ yiriwa k'u ka mɔlimatu yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ a ka cija la a n'a ka timinandiya la an bɛ yɔrɔ min na bi n'a kun danna Mariam Kulubali ma e ko groupe Aisha ko a laban kun tɛna ɲɔngiri alhamdulilayi ale de bɛ cɛsiri la Mariam Kulubali nɔ na ɲɛdimi fura b'a bolo wa kɔdimi fura b'a bolo an b'a fɔ salamu aleykum warahmatulahi wallahi an bɛ ala tanu la kosɛbɛ kosɛbɛ kalanyɔrɔ in ye nɔ belebeleba bila musow cɛ minɛ cogo la ka d'a kan i b'a dɔn mɔgɔ bɛ ko caman kɛ kuma dɔ la i t'a dɔn ko kojugu don an yɛrɛ ka adamadenya cogoya la musow bɛ ko dɔ kɛ kuma dɔw la u kun t'a dɔn ko kojugu don misaliyala an balimamusow bɔra ka cɛw ka hakɛw fɔ sisan u ka hakɛ min bɛ musow kan mais ni kalanyɔrɔ tɛ u kun t'a dɔn ko cɛ ka dumuni kan ka kɔlɔsi olu kun t'a dɔn ko cɛ ka sunɔgɔ kan ka kɔlɔsi tuma dɔ la u kun t'a dɔn ko cɛ balimaw i kan k'olu k'i balimaw ye hali n'a sɔrɔ an ka laadaw la a bɛ fɔ mais k'a minɛ ni sɛbɛ k'a dɔn ko n'i y'a kɛ k'i bɛ baraji sɔrɔ et puis n'i y'a to yen fɛnɛ i bɛ jurumu sɔrɔ ni kalanyɔrɔ tɛ u kun t'o dɔn mais alhamdulilayi a y'a to kɛlɛmisɛnnin caman b'an ka duw kɔnɔ o dabila la wa an bɛ se ka seereya cɛ caman ye seereya bi an kan k'a fɔ an ye alhamdulilayi kalanyɔrɔ in kɛra sababu ye ka yɛlɛma don ne muso ka lahalaya la hali ka da a ye dɔw bɔ filani ka don na i b'a dɔn ni jama cayara du kɔnɔ sinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ bisikajuguw de bɛ na o la musow ka nin cɛsiri ani groupe Aisha ka cɛsiri a kɛra sababu ye ka muso caman bɔ filani ka don na hali n'a dan'o ma an b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamin bawo ka d'a kan o de bɛ kɛ sababu ye ka bɛnbaliya don an ka duw kɔnɔ an b'a fɔ k'a ye nɔ belebeleba bɔ an ka sokɔnɔna maraw cogoya la ani an ka denw ladon cogo fɛnɛ na alhamdulilayi nisɔndiya ba bɛ n na n kɛlen parrain ka sababu kɛ musokɔrɔba ninnu u ka timinandiya ani cɛsiri min b'u la kalanbulon nin na u ka tila ka ne fitinin ye ka ne ta ka ne kɛ parrain foyi de tɛ ne bolo ni foli tɛ ka lasi an ba ninnu ma an bɛ dugawu de kɛ u ka timinandiya ala ka kɛ alijinɛ sara y'u ye u ka cɛsiri ala ka kɛ alijinɛ sara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'u ka malimatu fo malimatu ni cɛsiri surtout maakɔrɔba kalan a bɛ ka cɛsiri min kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ alijinɛ sara ye a n'an balima silamɛdenw bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn de bɛ yen k'u ka dɔrɔmɛ kelen k'o donna nin na ala ka kɛ alijinɛ sara ye malimatu n'a ka kalandenw u kafola alijinɛ kɔnɔ u kafora diɲɛ nin kɔnɔ ka nin kɛ cogo min na ala k'u kafo alijinɛ firidawusi kɔnɔ o kɛnɛ kelen na an ka dugawu bɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka dugawu bɛ an ka alimamiw ye an ka dugawu bɛ an ka karamɔgɔw ye ala ka san caman ta yira an kɛnɛma la ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ tiɲɛ dɛmɛbaga ye
أكتبوا كان صلى الله عليه وسلم. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ثم الحمد لله نبارك ننا كونجي ننا أستاذي قبل سر لكوني مصر لولا جانغولا جنوفي أبلا كفاية كو إقرأ كلامك على كلام صلى الله عليه وسلم أكون ما كلامه أكلامك بشي أي على كلام بشي صلى الله عليه وسلم فوشين سبا كوا كلام على كلام كون ما كلام أكما كسرك على يشيكا من دعاء كنا نو القرآن آية فلا من دعاء كنا فعلى كلام صلى الله عليه وسلم ودكوا كلام كما يقوى ما كو كلامك نما توكي الذي خلق على من دانيك خلق الإنسان من علق الذي أدم دا كابني جيلا كنا كجولي كنا كسوغي فنا كنا كأدم دا فلي donc na yini njate mine amina mun famu ka fo ala bi fe ka fo yidi ka fo dina barat se ka keni doniyate wa dina doni fana se ga soro ni sengente ni ko flan laje jibril ka ala ka bishi sallallahu alaihi wasallam iba don ka fo ko sete jibril ni ala ka ya mariyate ga ala bi ya mariyade mun kama ka se ga walanda di an fana ma nga don ka fo ala kira sengana fami no fe yara an ngon ga senga ina flayola no ta ala kum se ga Qur'an jingi ala kira ka sallallahu alaihi wasallam abe abi kunu ka sura dafale ba bulu wa ba lasi abi sulaw ayo fayo sallallahu alaihi wasallam akmamana ni ala kira ni jurla be ka kala na ala kira bi dalatele aba kala no faye mun faye ko ala kira akala me folo akala jibril ka kala ko ala bina inna alaina qur'anahu bayana qala allah subhanahu wa ta'ala alabna wala di ala kira ma ka koro famiya di ama kana presi لا تحرك به لسانك لتعجل به كنا إن تليانا على كرا الله مني كلاني على بنا فاميا ديما donc ala kumise ko damina depuis ko na jingo folaw gamuna mo ke aka don ko atinye sengengo am vana ka don ko atinye sengo wala mbala kaw afla bara na tata sengo ko de ala kra bishira fami no fe aw ka sunogo cheni o no fe wal ma ka tewli cheni o no fe wal ma ka telela je cheni o no fe o tafoye parce que ala kra sengana no fe wa afla femina ya chesira fede ni chinye sigi de aw bolo adama de jako kun fola min bi bolo nyana ma kono o shide de ishide ka jago kun ni ya me nyona bato kala te be balula ni ya me nyona dimini kala te be balula ni ya me nyona wori nyina te be balula ko adama de bi fon fen nyini shide ba to bi se ga ke o shindu adama de bi nyini nganne ma fola min o shide summa la tusaluna yawma idhin anin na'im kwa min nyini ngala harando ala ka nema ula wani bi nyini nga nema la nema kun fola ishide wala nga shi tono bo wa shi tono bo yoro do ejume o de kalamblo nuye shi tono bo yoro do kalamblo nuye kele au buna o ka dina famia don abuna o ka bato kechogo don bato kechogo mimbe na manya ibolo la harado nyuma bi tende de ka laje folo mini kisa mimbala e bato minge e be ka seli surando ita seli chenvendo ita seli nyefendo ete jaraba ko tugodo ita seli ta tugodo e ka bato bitami ni ka bato bekero yo kala de yibolo no tendera kisa berati yibolo ola kata kalamblo la kata ika dina nyanyini ka don oye ka segi ka bato sauver wala sallahara do ika nyuma bi se ka cha chugamina wala ya chesiro la flana ere shimi ni bitanyi ngala ka fo ko yal mahaywa sambi oro balo sambi sekim balo wal mahal ni dana sambi nani dema yake muna ibina nyinga wala la haraw ne nyingara ola kasoro shi fangleke ma korofola fangleke la tele lajela fangleke la tiktok la dokera whatsapp bita mun fo ala yo wati ngani kalamblo ni nyingali sero erima aw ka kalamblo eri ni nyingali sera ma la harado aw bi presse nyingali ka so dema ka fo ke kumbe munani wati selfana selle ko fe ndena dunya fe wal matarata dunya fe wala araba dunya fe kumbe muna ibi presse wati nyingali ka soma parce que o yi soro qur'ane kala yoro la o yi soro ala ko suma yoro la ibi presse wala wala ibaye la harado aw rabina nimisaira ko hali malmatu kunga dogo kumbe ke kala dunya aw ka yela ma kala yoro la wala ya chesri
aw bɛ balola don min na nin de ye baara kɛ don ye a k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ bɛ na kalanbulonw bɛ sigi aw tɛ kɛ yen selikɛnɛw bɛ bɔ aw tɛ kɛ yen denkunkɛnɛw bɛ kɛ a tɛ kɛ yen wa dɔgɔw bɛ jɔ aw kɔ o b'a sɔrɔ aw dalen bɛ kaburu don la nka i bɛ balola don min na i bɛ ɲɛnamaya la don min na n'i sera k'i cɛsiri i b'a ye e tɛna nimisa i ka kaburu kɔnɔ da la ka d'a kan Alahu subhanahu wa ta'ala tɛ fitiriwale ye dɛ maa o maa y'a cɛsiri a ka ɲɛnamaya la ala ko la hali ni dɛsɛra don min na o kɛra bana ye o kɛra saya ye o e ka cɛsiri n'a baara waati sera karisa kun ye nin ko in kɛbaa waane dɔ ye bana y'a dɛsɛ a la walima a fatura a niyɔrɔ kan ka kɛ nin ye o bɛ kɛ aw ye o la a y'aw cɛsiri kosɛbɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye siniɲɛsigi baaraw de ye aw bolo n'o ye dɔnniya baara ye an bɛ ala deli ala k'an ni aw sabati an bɛ ala deli ala k'an n'aw sabati o kɔfɛ a k'a dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye fisamancɛ kɛ dɔnni ɲinina ye i n'a fɔ alakira b'a fɔ an ye cogoya min na a ko dɔnni ɲinina n'a bɔra a ka so k'a bɛ taa kalanyɔrɔ la ko mɛlɛkɛw b'u kama fɛnsɛ a ye i n'a fɔ ni président bɛna voyager u bɛ tapis rouge fɛnsɛ a bɛ taama cogoya min na ne b'aw ni da ko den ye dɛ mɛlɛkɛw kama bɛ fɛnsɛ maa min ye a bɛ balola yan o tapis rouge delila ka fɛnsɛ a jɔn ye nka a ka kalanyɔrɔ ta sababuya la alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko mɛlɛkɛw b'u kama fɛnsɛ aw ye a bɛ taama ka fo ka taa se a ka kalanyɔrɔ la aw segitɔ fana u b'a fɛnsɛ aw bɛ segin nɛɛma tɛmɛlen bɛ nin kan nɛɛma tɛmɛn tɛ nin kan wa bonya tɛmɛn tɛ nin kan kɔrɔta tɛmɛnen tɛ nin kan kelen filanan alakira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam ko a filɛ dɔnni ɲini sira min kan ko nin sira in de ye sira ye ni maa min y'a minɛ ko Allah subhanahu wa ta'ala b'o sira b'o ye fo ka taa bila alijinɛ na donc aw filɛ alijinɛ boulevard de kan nin ye boulevard min bɛ yen n'a bɛ taa donni fo aw ye fo alijinɛ kɔnɔ alakira de y'o fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna ko ni mɔgɔ min ye sira minɛ sira min bɛ yen n'o ye dɔnni ɲini sira ye ko ala b'o kɛ alijinɛ sira ye ayiwa ne ba e bɛ alijinɛ sira kan nka n'i ye sira fara k'i sigi yiri kɔrɔ e sen t'a la dɛ e ye kalanyɔrɔ taa daminɛ sɔɔni e kalanbila kun ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko malimatu yɛrɛ bɛ k'e misɛnya kojugu ko bi ma e bila wala da kelen na k'e ma bɔ o la fɔlɔ ne hakili e na mɛ ala ɲini de la a y'a bila aw kunna fɔlɔ k'a fɔ ko kalan ye bato de ye i bɛ ka na kalan min na bato de don aw delila k'a mɛn bato dɔ la ko retraite b'a la wa silamɛya baara retraite la dɛ k'a fɔ ko vraiment ne kɔni ne ka retraite ta ne sen t'a la o tɛ hɛrɛ ye i bɛ retraite silamɛya baara la tuma min na o b'a sɔrɔ bana y'i dɛsɛ la i tɛ se k'a kɛ fiyewu ala kana u se ni aw n'aw ma nka n'o kɔni min sɔrɔ retraite t'a la démission t'a la k'a fɔ ko vraiment ne kɔni ne bɛna démissionner malimatu ka kuma ka ca kojugu parce que sɛtanɛ b'aw kɔ dɛ sɛtanɛ bɛ nin bɛɛ masiri e kun na e bɛna ye ko ne b'i ka so e buramusow bɛ kama kɔrɔ i denw bɛ kama kɔrɔ du bɛɛ bɛ e kelen ka mara la mais e sigi mɛ sisan malimatu filɛ e den filan ne ko ta o b'a fɔ ko ayi a tɛ fɔ tan nɔ ne ba kana dimi dɛ malimatu bɛ ka ala de yira i la donc n ye sira min fɔ nin ye n'o ye alijinɛ sira ye ni nin jiginna e kunna dɔrɔn e bɛ sira fara k'i sigi sirada la n'i ye sira fara e maa min bɛ ka taa arayida la e sera pɔnda la i sigi i sera arayida la i ma se dɛ o la a kana sira fara a ye continuer sira in fɛ alakira de ko ten sallallahu alaihi wasallam ko sira in b'aw sama fo ka taa don alijinɛ na an bɛ ala deli ala ka sira in se ni an ye alijinɛ na o kɔfɛ fana min fara o kan baara min filaw bolo ni setanɛ dɛsɛra ka maa min kɔli kalanyɔrɔ t'a la parce que kalanyɔrɔ ta ni tɔnɔ caman de b'a la waati kɔnɔ a tɛna se k'a bɛɛ fɔ nka alakira b'a fɔ an ye ko kuranɛ harifu kelen ye baraji 10 ye aw bɛna tile banni min kɛ ka kuranɛ harifu ta ni ka segin aw jɔn b'o baraji da dɔn ala dɔrɔn de b'o da dɔn e kana n'o baraji bɔrɛ fa ye diɲɛ don o don k'o cɛ ka taa bila i ka mizani na a dɔn ko setanɛ bɛ ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ n'a ma se k'i bali kalanyɔrɔ ta in na a ma se k'i bali baraji in sɔrɔli la a bɛ n'i dɛmɛ ka baraji in tilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ yen u da b'u ka dilan camancɛ la tilegan fɛ tuma min na n'u bɛ sunɔgɔ la dɛ baraji bɛ ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ awɔ e taatɔ kalanyɔrɔ la mɔgɔ dɔ de bɛ da la u bɛ ka kɔrɔfɔ fo ka t'e se kalanyɔrɔ la i segitɔ ka bɔ kalanyɔrɔ la maa kɔrɔfɔ de bɛ da la fo ka t'i so walima i sigi bɛ tuma min na yanni karamɔgɔ ka na olu y'aw ka kuranɛ ta k'a kalan maa kɔrɔfɔ de bɛ daminɛ a dɔn k'i bɛ ka min kɔrɔfɔ a n'a ka sunɔgɔbaatɔ bɛɛ n'a tɛ ka taa yɔrɔ la ale sunɔgɔbaatɔ dɛ e bɛ ka na baraji de ɲini ka bila ɲɛ o la ibilisa bɛ fɛɛrɛ kɛ aw ka baraji bɛ partage cogoya min na donc i ye bɔrɛ fa ka bɔ nka a b'a kɔnɔfɛn bɔ ka bɔrɛ langolo t'i bolo ala kana taa o ko ye o la a y'aw jija a ka wariw siri mɛ finingolo la k'a bila a ka dilaw jukɔrɔ cogoya min na nson kana taa n'a ye a ka baara ɲuman ninnu n'o y'a ka kalan baraji ninnu ye a y'a garder a ka gogoro don ala k'a ɲɛ n'o tɛ setanɛ b'a tila o la dɛ maa min bɛ yen
amami amabo amafo ga betere la jela kuma mina e ka baraji taraka ta do ma kada ka lahara do ala ko wa ma yaslim rabbuka ahada kale ala ti mogo tonyo one e kara ma korofolai e kara ma tonyo nai e kara danzagolai e ka kalanyoro ta aywa sengolo jado de dakolo jado parce que baraji bina clan sunabato do ni nyonje baraji bina clan tele la jela do ni nyonje baraji bina clan TikTok jouer la do ni nyonje parce que ibakaru mo mami ma bon olanga hagil tola bamono ba fanye ko mogo min dara kungola biziri konondo mami mata yoro la fana biziri konondo e ka kungota e munye foi e tara kala yoro la ko e ka se ka ma korofo dabla e tara kala yoro la ke ka se ka shenta dabla ke ka se ka toyoni dabla o ma foi boye ka ma toyoni ka ma korofo ni ka danzagola na fa jumere ka kala yoro ta e re kala sawo ka mo ban kala yoro la mogo ka nga e de ye parce que ibi ta kala yoro do mina ibi bo du min kono ka ma munun toyi abe sigime ki laje e musokoro ba ke ni mina mun dombli e ka laje ban dogo do mbala ba ket donc e laje baw de beyi munun be ki lagoshi ne tara kala yoro la e tara ka jogo min toyi lai e segra no nyona fly na fa ire ka kala yoro tala ola ji jabe ga ke kala la sigi dewnya aka ga islam la sigi dewnya aka du ko na aka sigi dawla fo awira ye tugo ga kala ne ke do mala no ta malmatu tanuni dama dala o tayire nga malmatu a chesri me abam blasira ay blasira ni me aw ko ke du ko no bani ibaye aw bi se ga sobe ka bona ka du ko no mo ye kana kala la o de malmatu ka to jay nga fondala inda ide tara kala la nga foyti fo ko ye kala jaman sa dungo do ka be kala tala laje wal ma dungo do kangar de be ga da malmatu ko haywa kar sa wole ka kuma fe ha adati ge me do la enve ana bram so ti kuma nyove malmatu to ko ja sora be ga mogo kala dungo do ko dati ge ndala mai ga dungo do be ga wole o to la kuma na ko dati ge me mogo la iga kala rota ma fenye de wala angan chesi barai amala deli ala kan sabati ala o sungolo fana dondo la flam so aya chesi ne baw aw ka bara fanga ka bun ko sebe chaw be shu aw fana be shu ngani ya jate mina aw de bi suguri laben wa aw de bi sunakar laben ni ala ka fusamancha do ka di awma wa ya chesi de ala kra tara akasana ele semve ako ale tara aljina laja ay janama laja ako ngambala ko kachana ko sebe ko aka chesiri sarakati bofe aka chesiri nyuma yafe ola bara munumbe na ba ke sungolo kono aya kani konnanjele yai aka kani dusumanjoye mogo koro aka na bla kuna ko de ka sunogo be ga chen aw be shuna nga utorole do wala sa mo shun ka ti aka famu ka fo abe ga fen fen gani ni be aljina sarai awi ala kra ko sallallahu alaihi wasallam ko ni mamme shumba to kele shutige ko shumba to inga baraji bi dama emi ya shunti e ka barani wora bidem mami suguri labe ka di mogo ma usuna boto ka no kunu ka wala kana suguri du mami suna kari labe kana sigi misiri wala kuma na ko aga dimini fila ya du ne ko shundi ka teme mo ka to mo ba yira ko kengel na be aw tobli kala kengel na be bise ka sungolo fla wala ma sungolo saba sungolo kelen kono na ka nyuma yayi ngabe ka chugodi na ya kan ikhlasu no ya ala kama barai ka blaw kuna ko aw sarabe ala de bolo ay cewta ka toro bramso te ka toro ni mo gonun te ka toro nga aw be ka ala de nyina ka barawi ni bara in karawi abe ka aljina sara ya awi ambala de ni ala ka aljina no ya nawi wala anga do sungolo mfana kono nga anga do kono ni ya fayde ne baw na fara ko sungolo ye jurumu ya fay a kletan folo e hinay flana o jurumu ya fay sabana ko e ka horali ka botasumana nga e ka sungolo beke ni mo datige menyo tikma ma fe akana ki kono ki ka bato mina todo de e ka bara glonere do fo ka ya fanyoma o awdu datige ndala ko ni oye darakani klela ya bula ka hagil to la ko sebe ni sungolo barka mai ka shu ka kongo munyu ka minogo munyu ka kla ka naflo ka sengolo ja ka snogo chen suguru to ni daraka sunakari tobula ka kla ka na yeke ka bara glonere do parce que e ba me ka ya fa doma e dumi fa ala ka ya fa ma ola ala bi ya fa nyina fe kwanga ya fanyogoma komi kunya fanga korafo dande na choya minani kunya anye sabalu buku ko fe kalambulo bambe na ba wele groupe Aisha ala kira kishin de mabai afurum so sanmo klendo ka groupe to ko dalri la kadaka alere wasara kalambului ame duo ke ala nyina tayira na hera la choya mina ala ka samra tayirana basigine bene ke la ka sabatanga jamana nun kono ba foka wole nyumando ka duo ke ala ka sida wara irana ka annahum haraban أبراهات أو أسكرهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما